Yesu ko balimaw aw bɛɛ ni ɲankuma n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Amatigi Yesu Krista tɔgɔ la. Aw balimakɛ aw denkɛ Izayi Kulubali mankan don n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Bi wulada in na Matigi ka nɛɛma barika la, Matigi ka dɛmɛ barika la, ani Matigi ka se sɔrɔli barika la. Ne Izayi bɛ yan bi ka kuma aw fɛ n ka album ko la. Matigi de ye ne dɛmɛ ka nin album kɛ, ani a dédicace bɛna kɛ le 23 octobre Palais de la Culture la, Café des Arts la. Donc m'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ye bɔ ka na an ka Matigi tanu. Album titre ye Dubaden, ne de ye Dubaden ye. Yohana sura 20 a verset 29 bɛ kuma. Tuma min na ni Toma y'a fɔ Yesu ye ko ni ne ɲɛma da i tɛgɛ sɔgɔnɔ kan ne tɛna danaya kɛ i la. Yesu y'a jaabi ko e ye ne ye o de kosɔn i ye danaya kɛ. Nka ne b'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ danaya kɛ ne Yesu la ka sɔrɔ u ɲɛma ne ye o tigi ye Dubaden ye. Donc aw minnu dara Yesu la, aw minnu sɔnna Yesu ma, aw bɛɛ ye Dubaden ye. Donc Dubadenw a ye na an ka Matigi tanu ka bonya da Matigi tɔgɔ kan ni don kofɔlen na le 23 octobre, une date à ne pas oublier. Merci beaucoup.